Ala kadi ambi je kadwo ke halibi doka fara ajaka Antoine min be talike faso Malibala ma bise ka fo Malide bella jele akera che akera musoye be hamina joro ye basi bise ka la nati chugumina o kama ombe lajeba ni lameba bella jele fo Mali kono Mali ko kan farafina ani gnye fanworo fe ka irola ka fo ni ansigle ye ikado kene ka kene mina bi kuna fundi gafu kono kunga kibara wati kufo alamsado yon fe ami nyonzoro ya ambi ala fo ka barikada alimi ye bira ona lajeba bella jele la ka be alamsadonya ma san kalo sabanan kile nani mars kalo samba fla ani mwani kele o kumana min be talike Bamako e mamunu be kan laje ni watina munu vana be kan lame renouveau fema ani afranga radio be amba fu bela dele kuku bismillah ka fi yere maki damale Janjo Masa namu Idrissa Seydibé ki yere foki wala mando ajaranye ya fo tugo min don kibaro kene kosobe femi aywa don kibaro sebe munum be bo abe sebe e france ka de la jati on ba yele ma bamangala sigatala sabu jama famba o de bo famu sigatala ma mba fo ko beka bismillah amba fo moy ko ni so mo ni clé amba fo ni wula on chou sabu ko daka jen fado fe sanfona be mado be shula ni wati jen fado fe le gwambe jen fado fe wula sembe sigatala on me so mo da fetene na ami folike be amana ke yoro asigi yoro la jen fa on fa ve ka bela jele fu ka bela jele wala nyuma do Janjo Masa aywa wati akurombe doni ana laje ka kunafuni ka jaso wasa limana ubise ka wasa soro na la sonama o kuma anta ko bla dagrinda la mba do ka fo jega optiki ko mi muguminda renwo mo ko mo garasa amufo kana kala do ndolela ngo jega optiki la nye president no yi abakasigi fomba yi akoko aywe 7-0 mingana maro 7-1 kwa ko be chugodi o ngo borokoro bole ngo mai kuma be o jibi jalo ka soro ka fo ka sabali ugula be nala mabashige ni yayi ukera wati ya soro bo yaya bari boro nu fana do me jini ni fule do mi sa o de ato akogele ale do mo de balu ba president re kono furubu ka bunyo ka ta bidu ona o de ne de balu ba we mona do ana ha mais ede dodo parce que tara famba ka jori che ay ne ku coach adjoint de adjoint de atambura plaisir ku gardien arbitre awo ka no mais jama jigi ku gardien arbitre jama ka kla ka bo che o masela amejega be ka fo ami sona shaka fana fo ka doni watina ami do gafe kono kakilla telela mimi talike fasidi sebe minanka mako indicateur de renouveau ko quand c'est gâté na tiena wa tiene vraiment lu kone karo ka fo dak mambe ako munu no lu be bolola be ne jala ki nyashimbe uma Antoine ko lu kele kundo kala be onza bati wala saka basigi balia la nati Antoine ka bisega fo wati koni ikado ka fo tinyedi moma mamunu ni dalu munu ko imbe ka ke ka soro dalute Allah badriba yi kanto ka fo nungo ni ikado ka fo no yi franje fanga o hakila jigina no minenna o ko kungango kibara la ko kumbe ka basigi balia la nati faso Maliba kono akambi doni mine ko bi ikado ka bi nyini ka bosare ya kola ni kamke mako oye badriba ka fo la ko wala sani ngo numbela jele koni ko kuma ko ka 70 danga la ko ka sabuke munye mimbi talike ukalla fasa jakulu ba hakila jigina o ma do ni obi talike maître Kasim Tapula ko ka boli kibaro ni kunafune oni kado wala lu dilila abika ke inafo ode koni ngeme kololo yibi mama munu nu ulu koni mbe ikaro ka fo datugule o mine kono adriba dunga fo la maître Kasim Tapo aledni avocat ye min kokole do na lako donne do ni sariya wuli ka job bara kele uye o ko wati ni kuma dola abtoka kunafune o di nye siligi nani radio so munu ikado ateliso munu mbe aka bina fo jamana re koni nga ikado ka fo makun tetu be boli udoka wana kena fo odebi ka ke sababu ye ni ka mole ya balanati kiritike dama wal manga fo jamana fanga tigla mo ulu yoro o ko ni korofo ko kuma ko ma bela jele kera ashire ye abufo mu ko opinion national ani international bela jele ko ni ngera ashire ye ka fo kiritike bo ya fo ka fo mimbi talike nu minena kumina a ko dallo jonjonte Allah abufo mu ko dossier ko le dossier est vide o ko kuma ko na tabela jele gele ko ni ngele do nunu ngoni ngai kado ka fo yere lasoro ula bi o ko kuma dola abina fo mole ko ni kado ka fo yoro yele ma atame bismillah mine fanga tigla mo ulu fe bi nga ko amana ke chugo ni ngoni wale min de jamana ne ka kungorota wale do wale min de jamana fana kado ka fo ni ka wasabadi ama wati ke sababu ye ni kado ka fo jamana de bi se ki disi gujina ka ikado jamana de ya uye sabu jamana de munu ni kado ka fo jala ki nyeshire fle uma ka fo ko kuma fa ka basigi balal na nati franje
fanga kono a ka jele do o kuma na critique la mo ya alatke ka fo ko nyeni alaka kan dallu jonjonti alla o kuma na ko mine kunte ulla o ko akaka ikado ka fo ko yere nin vlan ye kele ammo o kuma na akiti ko kuma ka ba afo ma ko annulation ka laban tuguni ni ka bolo bo ulla nga gelew yira ulla baw mimbe talika critique ba wara munum be no ye parquet jamana ta fon ve ulu ko majenge do be akoko na ka ma ke tugo ko nin kon te kuna wolo baye jamana den olu bela jele ma fadri anya bo ikado indicateur de renouveau ka bi bodo indicateur de renouveau Idrissa Sidibé amu fo ninga wala mando lebi ndiga do ka sebenda ango mako un nouvel horizon fo tugo la ka mako nyedangura janjo masa ma bike ma fe o nga biki yere fe o sabu ke ma fe yere la bla o mako tidla sebe abi mu fo fe mi CDAO farafnat le biya fa fe jekulu brele bado anga jamana fara be mingono o pona oluka parlement na bu ka député jekulu ko fo o mado o nangume anga franya la fanga ma nyema no e bandawiye kana kuma nywanya sabu CDAO ya jira ka fo ka deme be mali ikado sufarat leka jango franjila fangai sikatala janjo masa anga mako parlement te dore obi député blo ko fo sabu ni CDAO laje a jamana kelengele be ikado ambe jela fem yanga député fana olubi kuludla ka fo mako parlement et la CDAO o mado onale kundo mami ikaro na toye ko honorable SCG Mohamed Tunisi nangme bo badawiye ka CDAO ka demeta ninga franjala fanga ninga osegre sabu kalo tan segende tigara ka di ayo franjala fanga moma doni forla ka bo la ka banyere sabu kada ka doni ameka ze da no fe kwa na ku yeminye anakun te fly ko kana deme ani aywa baranywanya yere ko taninga nga jamana segre ka franjala fanga segoro madondo femi mbato malibise ka bo gele akono nimbela gele ku yeminye franjala fanga ikaro je jamana o jamana kono wati gwelendo na makeka nye akololo olu baraka ka bo o de kala sababu CDAO mo ka ba damna fo kana blan wati na ko nga demebe mali kumane sanga be sama imi bla o minade kono honorable CJ Mohamed Tunisi anale kundo bo ba dawye o ka nywanye ko nala mo fale fala na nyona na pma fefe vora abela jele sigi ngme minga janjo masa o de yi ikaro mali bise ka bo ikaro basketball ya kono chugomi mali bise ka lafia chugomi wote unata o bela jele nye chugomina haka ja franjala fanga ere aketugo nyuma kamali resiki ikado bolokelenga baranu ani pmo belajele bulla oka feminye ikado CDAO parlement na mami vleninye anale mingera kwa nyana kosebe honorable CJ Mohamed Tunisi akoni nana ninga na pma femi fana ikado conseil national de transition CNT olubiseka sengoroma dondo chugomina gouvernement biseka sengoroma dondo chugomina ukapmo konnala honorable CJ Mohamed Tunisi ayajira ka foku dale dwala ku na fe belajele ke femi ngoni mbato mali re ku bese ngado mauna femi mbato fanga mi vle no e franjala fanga akake sabawaye akake nyetaye alla ini minyi okase ka sabati na be ba domi akaba ikado here ani badela ayajira fana ka fo ko femi nye ale nana bara mina nye anana na pumanywa mina banda ofe kwa bi shere ake kuna fandila unyekoro ka jira ka fo ko pumanywa kwa nyena ma foraka bela jelebi malika nyeta de kofo ma foraka bela jelebi ikado CDAO akakolo sizi abode kofo femi CDAO parlement mani nye amanyama re dokoi akapmana ayajira ka fo ko mali politique ko be danga mina ni wati gwelem bade amanga to angelena mali kanga sengoro madondo ka deme fembato anga bonu wati gwelengono opmana demokrasi abseka sinzi chugo minna ayajira ka fo fana kwaye badawiye ay mi famu badawla na ren na ne ye mivo ayajira ko ba ko ni maye ikado jamana de nyuma do ko baye maye mami naka jamana hami bala ko baye maye mami naka jamana here ikado obashi anyana kosebe sabu kumani sanga be abafe malika bo dinga kono kwa yo hakilna e badawla ayo sheria fana ke wa yajira ka fa olu CDAO mo olu tna to kode una fe bele jileke olu mu CDAO député uye ka fe bege fembato mali abese ka basiki tugomina wa ku ka deme kwa be badawna ka gouvernement e ka deme be sente frangela fanga bulu fara FFMB ko CDAO ayo parlement ka deme bu be fembato amse ka bonu wati gbelengono ni ngwe sebenye ikado ayo tuguna atrawole Nouvel Horizon.
Nouvelle horizon Anthony y'a fɔ cogo min na hakili la CEDEAO parlement u ye bisimila minɛ CNT fana kɔnɔ u ka tɔnya minnu bɛ yen n'o ye conseiller minnu fana bɛ CEDEAO tɔgɔ la CNT yɛrɛ kɔnɔna na olu fana ye hakili falen kɛ a kɛra ntɛnɛn don o kumana nin bɛɛ lajɛlen laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na faso Maliba bɛ danga min na wasa bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na yɔrɔ o kumana min bɛ tali kɛ CEDEAO députés olu bisimilala i k'a dɔn CNT conseiller minnu fana bɛ CEDEAO tɔgɔ la waati kelen o bɛɛ na ni k'a dɔn k'a fɔ CNT maa ɲɛma Maliki Jaw ale fana n'a ka jamakulu ye taara bisimila minɛ Burkina Faso Wagadugukaw olu fɛ yen ne yɛrɛ kɔnɔ n ko tun bɛ taama yen nɔ anw ma taa fɔlɔ ayiwa basi tɛ bisimila Maliki Jaw kuma fɔ i k'u ɲɛ Maliki Jaw o y'a jamu ye a man jan Baja tɛ Baja Bandaw Bade baye koyi Baye wa Bade Baja Baja Bandaw ani Maliki Jaw olu fana taara waga hakili la a bɛɛ kun ye basigi bɛ se ka na nati faso kɔnɔ cogo min na an bɛ taa ɲɛ indicateur de renouveau ale tuma an bɛɛ Antoine min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an b'an kunsi kita o ma kita kuru ani budɔ fɔ ko maa bɛ se k'a fɔ nin ye wasaba dɔ kɔni kun bɔlen ye a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ hectare 700 bonyango o bɛɛ lajɛlen bɛ na labɛn i k'a dɔn samiyɛ nata walasa dunkafa bɛ se ka sabati faso Maliba kɔnɔ cogo min na indicateur ka ɲɛfɔli kɔnɔna na u ye kunnafoniya ani k'a sɔrɔ ka bɔ cellule min bɛ communication kunna i k'a dɔn ministère de l'agriculture élevage ani pêche u y'a jira k'a fɔ ministre min ɲɛsinnen de sɛnɛ bagan mara ani mɔni kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma a bɛ an karamɔgɔ Mohamed Ould Mahamudu ni ka o ko fɔ k'ale kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamakulu ɲɛma minnu ye taama daminɛ i k'a dɔn kita kuru ani budo fɔ i k'a dɔn ntɛnɛn tɛmɛnen kalo tile fɔlɔ mars kalo san 2021 taama in kun bɛ boli fɛn min ka Antoine Solange Dambɛlɛ o de ye ka taa jateminɛ ni ka o kɛ baara minnu bɛ senna bi n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw ka kan ka se ka labɛn n'o ye lɛ kɔnɔnaw ye walasa dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na sɛnɛ yɛrɛ i k'a dɔn a bɛ se ka don ba la Fadiriba k'a fɔ la ministre min ni ale ɲɛsinnen don i k'a dɔn sɛnɛ bagan mara ani mɔni kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma an karamɔgɔ Mohamed Ould Mahamudu ale ni jamakulu caman kɔni ye i k'a dɔn kungo kɔnɔna ne ka u kɛ u sen nɔ ye u y'a jira k'a fɔ taama in k'a bɛ bila minɛn min kɔnɔna na o de ye ka taa u ɲɛda baara minnu bɛ senna aménagement minnu n'olu bɛ senna bi kitakaw olu fɛ yen nɔ o k'a ka nin taama in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ directeur min ɲɛsinnen don sɛnɛ yɛrɛ kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma n'o ye directeur national de l'agriculture fo ka se agence de développement rural de la vallée du fleuve du Sénégal n'a bɛ ADRS ne ka o kofɔ o n'o maa ɲɛma ani administrateur minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen don yiriwa kunkanko la anw ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana n'o bɛ tali kɛ sɛnɛ ni bagan mara ni k'a dɔn k'a fɔ mɔni ɲɛnabɔli o la ministre ka nin taamakulu in kɔnɔna na u taara u ɲɛda baara minnu n'olu bɛ senna n'o ye dugukolo minnu bɛ ka labɛn kita marabolo kɔnɔ bi walasa i kɛrɛnkɛrɛn kamagolenkaw olu fɛ yen nɔ n'o bɛ i k'a dɔn Bafulabe yɛrɛ fana o masurunya ne ka o kofɔ o ka nin taama in kɔnɔna na kabi san 2012 o ko baara dɔw n'u kun donnen don yen nɔ o ko baara ninnu i k'a dɔn k'a fɔ olu ma se kun ka ban o hectare 28 a n'a nɔkanfɛ dɔɔni an dɔn ko o lawuli kun ye walasa ji bɛ se ka lamara ka malo ni k'a sɛnɛ a la cogo min na o ko baaraw ko kuma k'u taara u ɲɛ da o la groupe minnu n'o bɛ tali kɛ groupe n k'a fɔ manzi minnu bɛ se ka u baaraw bɛɛ labɛn k'olu u jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la ministre ka nin taama in senfɛ Fadiriba y'i kanto k'a fɔ coopérative min n'o k'a ma ko Sanga Sissoco o kuma na ni ale yɛrɛ n k'a fɔ maa ɲɛmaa ye o ko fana tun bɛ sen na u ye ɲɛfɔli minnu ni ka o kɛ o de ye k'a fɔ ministre Mohamed Ould Mahamudu k'a ka nali min filɛ o k'a dɔn Kayi marabolo kɔnɔ n k'a fɔ kita marabolo kɔnɔna na k'a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya minnu ni dekun min bɛ olu kan olu ka se k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka o kɔni kɛ kibaruya ni kunnafoniyaw ye ni k'o di k'a dɔn k'a fɔ ministre a ma ministre fana y'i kanto k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ bɛ sen na walasa min n'o bɛ tali kɛ betarafu fo ka se k'a dɔn k'a fɔ su ani n k'a fɔ fɔcogo wɛrɛ la jabaw ko olu minnu ni aubergines ni k'a dɔn k'a fɔ hakililajɛgɛ fɛnkɛnɛ bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na n'o ye ka musolakaw dɛmɛ nakɔ olu bɛ labɛn fɛɛrɛ minnu na ko baara minnu n'u donnen tun don kita marabolo kɔnɔ Bafulabe marabolo kɔnɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen k'a bɛ senna teliya kosɛbɛ sabu furancɛ fanga i k'a dɔn k'u jɔrɔnanko ba dɔ ye fɛn min ye dunkafa bɛ se k'a lasabati faso Maliba kɔnɔ cogo min ko baaraw k'olu bɛ senna hectare 600 ani k'a dɔn k'a fɔ 80 fana bonyanko
olu fana bɛ ka labɛn yɔrɔ la yɔrɔ min n'o b'i ka dɔn k'a fɔ Senegali to ala bako ne ka o kofɔ o danganda la o ye nɔ Fadriba ka fɔ la ko mahina yan vana min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre a ka nin dama in senfɛ u tayɔrɔ u ɲɛ da nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen la k'a bɛ kɛ sababu ye ne ka baarakɛ baliya ko k'o kɛlɛ sabu ni nin yɔrɔ ninnu labɛnna i k'a dɔn sɛnɛ nɔfɛ ani sɛnɛ yɛrɛ kama k'a bɛ kɛ sababu ye denmisɛn minnu n'olu kɔni bɛ i k'a dɔn tunganata ne ka o bala ta olu bɛɛ lajɛlen na to ye ne ka dugukolo labɛn ne ka Afrique yɛlɛma k'a nafa ne k'o lasɔrɔ cogo min na patron min bɛ Montréal kunna n'o bɛ tali kɛ ministre de l'agriculture de l'élevage et la pêche Mohamed Ould Mahamoudou ko a kɔni ye i k'a dɔn wele k'a minnu ne ka o bila o y'a hakili lajiginna a ka lasigiden minnu bɛ yen minnu bɛ sɛnɛ kunkanko kibaruya ne ka o ɲɛnabɔ ka laban tuguni ka sɛnɛkɛlaw kalan k'u bilasira sɛnɛ yɛrɛ nafa bɛ se ka lasɔrɔ cogo min k'a y'i sinsin o kɔrɔfɔ kan kosɛbɛ ka laban tuguni maa minnu n'olu ye k'a dɔn maaw ye minnu fana bɛ nafabɔ sɔrɔ ne ka o kɛ sɛnɛ sira o kan ko fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka ninkura fiyɛ sɛnɛ na ani bagan mara ni mɔni o tuma ko olu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛw latigɛlen o don i n'a fɔ furancɛ fanga mɔɔw olu ka wulikajɔ kɔnɔna na cogo min na gɛlɛyamisɛnnin minnu n'olu bɛ sɛnɛ bɛ yen n'olu kɔni kɛlen don ka baara ninnu ne ka i k'a dɔn k'a fɔ tɔndɔrɔma don a ko la o k'a bɛɛ dabaliw ni fɛɛrɛw bɛɛ la ani minisiri ɲɛmaa ni k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaa n'o y'an karamɔgɔ bandaw ye fɛɛrɛw bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na dun ka fa ka se ka sabati ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ nka ko min kɔni kɛlen don hectare 700 o bɛ labɛn ka bɛn yanni i k'a dɔn k'a fɔ juin kalo o n'a fɔ juillet kalo o tile fɔlɔ cɛ san 2021 k'o bɛ kɛ sababu ye walasa dɔ ka fara jamana i k'a dɔn a sɛnɛkɛ dugukolo u kan o bɛ ɲɛ han an y'a bɔ indicateur kɔnɔ u ka olu fana y'a lasɔrɔ ka bɔ kunnafoni yɔrɔ min bɛ minisiriso yɛrɛ kunna ayiwa n'an taara kita an bɛ tiga mɔɲɔgɔn ye tiga bɛ mɔɲɔgɔn tiga mɔɲɔgɔnlen kɔfɛ nka fɛn wɛrɛ bɛ kita o t'o fɔ dɛ e yɛrɛ ye dɔ fɔ sisan fɛn min ye nakɔfɛnw ye aubergine ni a jabaw n'a ɲɔgɔnnaw i k'a dɔn ka tila ka taa hectare 100 caman ka t'o labɛn ayiwa an bɛ dugawu de kɛ sabu ayiwa yɛrɛma hɔrɔnya fɔlɔ janjo masaw ye dun ka fa ye lamɛrikɛnw ko yɛrɛma hɔrɔnya fɔlɔ ko papier tɛ ko dun ka fa don ni manifin kɔnɔ fara o ye yɛrɛma hɔrɔnya fɔlɔ ye a filanan ye min ye k'i sigi mugu ni kisɛ kan ɔhɔ yɛrɛma hɔrɔnya o y'a filanan o y'a dafalen ye se b'i ye k'i yɛrɛ lakana ni mugu ye o ye filanan ye nka fɔlɔ o ye kɔnɔbara ye n'o ma fa majɛngɛ bada rɔ dɛ fɛn tɛ ɲɛnabɔ dɛ janjo masa naamu i ka dɔn ne bɛ n kele ko kita kɔfɛ olu nana sinon fɛn dɔ bɛ sagabali ni kogofata dɔ a to ko ye baasi tɛ i tɛ sabali sagabali ni k'a bila ani kulubalaya ninnu wa aya n y'a bila a bila dɛ an ka taa an na sagabarikaw fo dantɛ foli min na ne ni n kele ko l'indicateur du renouveau bi dɔw bɔli don bɔko 3,770 ani 7 nin ye an bɛ bi alamisa don la i k'a dɔn an ka taa san sabu tarata i k'a dɔn san a sɛbɛkɔrɔ laman na fɛn min nɛgɛ kaɲɛ 21 21 waati a ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ sabu maajugu dɔw taara be i k'a dɔn ayiwa gendarmew ka fɛn min ye madame le maire walima madame la maire de don a bɛɛ lajɛlen bi fɔ fɔcogo kelen na fɛn min ye san maire ye musolaka don Félicité Jara ale ye sariya kɛ sabu kunnafoni kunfɔlɔ minnu dira n'olu fɔlɔfɔlɔ la ayiwa an ka diɲɛ kunnafoni disira kura ninnu kan n'o ye réseaux sociaux ye a kun fɔra k'a fɔ ko fɛn min kɔni y'an ka cɛden maa 12 ko ndɛngɛna nka o kuma bɛɛ lajɛlen kɔni ngalon tigɛra réseau ko nin ye sa o janjo ko ni mi kɔlɔsi u bɛ sin ka u b'a tellement que u bɛ se ka ko labɛnni la bi kɔni kɛra South America nka k'a fɔ ko nin ma hakɛ in kɔni sara k'o kuma k'o tɛ tiɲɛ ye a da donna na ni k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ Félicité Jara i k'a dɔn n'o bɛ san maire a b'o kofɔ i n'a fɔ an ye kunnafoni minnu kɔni mɛn fɛn min ye diɲɛ kunnafoni disira kura ninnu kan ko jɔsen du kɔrɔ fiyewu nka n'i ye Bamandiya ta k'a lajɛ tiɲɛ don jamana in kɔnɔ fɛn min ye maajugu kɔni kɛ mɛ ka jamana in fa tetewu k'a daminɛ i k'a dɔn kɔrɔnselikɛ la ka na camancɛ bolo fɛ fɛn min ye hali a ye woroduguya fa bɛɛ lajɛlen kɔni na lakanabaliya bɛɛ fasirikɛ b'a ye mun fɔ a ko ko dɔgɔkun kelen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen bingannikɛlaw taara bɛ yɔrɔ minnu kan i n'a fɔ hɛrɛma kɔnɔ i k'a dɔn n k'a fɔ hɛrɛma kɔnɔ kɔfɛ kɔlɔnjɛba kɔfɛ n'o bɛ Buguni mara ani Sikaso mara ko fɔ fɛn min ye sangaw kɔni ye i k'a dɔn ayiwa mugu ni kisɛ a talonna fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka n'i ye ko in ta k'a lajɛ 21 waati i k'a dɔn tarata marisi kalo tile 2 maa caman de bɛ marifa kɔnɔ baara minɛ b'u la u bɛ motow sanfɛ u sina ka hi kɛ i k'a dɔn Centre America fɛn min kɔni ye mugu ye k'a wuli fa bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye bolimafɛnw ye k'olu jeni
ayiwa ka cɛni caman kɛ ni dun y'a lajɛ ayiwa o waati kelen la maa dɔw kun y'a ta k'a fili sɛbɛnniw fɛ ko fɛn min y'an ka cɛden maa 12 k'o tora nka Félicité Jara o y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ. Ngalo sabu Mikado FM an baarakɛ ɲɔgɔn dɔ o y'a sɔrɔ téléphone na a ye nin sariya ninnu bɛɛ lajɛlen ko nin kɛ a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ ko nin don tiɲɛni kɛra gendarme kelen yɛrɛ bɛ kisɛ kɔni y'o sɔrɔ o taara ka taa n'o ye Segu sabu kisɛ y'o sɔrɔ a ko adisi la o taara n'o ye Segu o b'a la ka furakɛ nin waati in na a ko minɛn caman kɔni jɛna minɛn caman jenina i n'a fɔ mobili 4 olu jenina mobili 3 kun b'o la o kun ye gendarmew ta ye i k'a dɔn ayiwa fɛn min Mercedes 2 ani avocat kelen ka se i k'a dɔn gendarme mobili dɔ bɛ yen u k'a ma ko GRM o jɔlen kun do gendarmerie da la brigade da la o fana jenina moto 2 fana k'o jenina fɛn min kɔni ye tarata ye marsikalo tile 2 21 heures waati fɛn min fana ye faamaw ye n'a b'an ka sɔrɔsiw ko fɔ an ka ma ko secteur 5 waati min olu fana bɛ ɲɔgɔn falefale la ko ma ko escorte de relève Napala Yuwaru olu fana Bamanjugu taara be o ka o kɛra 16 heures tɛmɛnen kɔ n'o bɛ wulafɛla ko fɔ 4 heures 16 heures tɛmɛnen kɔ minute tan ye nka tigamadenw nana sabu Bamanjugu ye u kun ka bɔ min kɛ anw ka wolomasiri tabaw cɛ dumanw don u ye mɔgɔw kɔnɔ kelen sɔrɔ la sabu ka d'a kan kabi Bamanjugu taw anw ka sɔrɔsiw n'u ye mugu kɔni wuli u la u yara la ka jamana kamakɔrɔ dumanw don a ti kɛ fɛn min ye maajugu olu yara la u ka marifajugu min ko pɛmu ka taa se a chargeur ma olu minɛna waliki k'o fana minɛ fɛn min y'an ka faamaw kɔni ye ko maa si ma t'o la a barika Ala ye kabo kɔni kɛra fɛn min kɔni ye o ye kunnawolo ko belebeleba ye fɛn min ye Bamaji ninnu ye u b'u dɛn sabu n'i y'an ka jamanaw ta k'a lajɛ a n'an ka jamana kɔnɔna janjɔw masa maa bɛ se ka yɛlɛ moto kan k'a k'i n'a fɔ i ye maa gansan ye ten ni kana ben mɔɔw kan o kɔni ye jitoya da ye sabu maa minnu don maa t'i kɛlɛ ɲɔgɔn dɔn ni sɔrɔdasi kɛlɛ don e bɛ nin fan fɛ ne bɛ nin fan fɛ n bɛɛ lajɛlen lɔdɔnnen don bɛɛ dɔnnen don nka k'i yɛrɛ kɛ dukɔnɔmaa dɔ ye ten kana ben mɔɔw kan o ye jitoya de kɛlɛ in kɔni san a kɔni kɛra tiɲɛniba ye fɛn min gendarme kelen olu o banana a ka bolofɛnw kɔni jɛna ka mobili kɔni jeni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la fɛn min b'a to hali bi ayiwa jamanaden kelen kelen bɛɛ ka lakana jamana marabolo bɛɛ lajɛlen fana ka lakana Yakuba Dumbuya l'indicateur du renouveau Antoine an bɛ sankaw fo k'u wale ɲuman dɔn ka laban tuguni ka a ɲɛfɔ minnu ye a bɛ fɔ cogo di kunnafoni di fɛrɛ kura minnu bɛ yen u ka sabali u ma ɲɛ u bɛ fɛn minnu bila u k'a sɛgɛsɛgɛ Janjo Masa i ye kuma min fɔ ne bɛ n ban o kunna a ti f'u ye k'u ka sabali an t'o fɔ an bɛ min fɔ o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ sɛbɛn kundaw bila sariyaw de ka ta ni sariya talen don a sariya ka waleya sabu an ti maa si deli ko i kana kunnafoni kolo bila n'a y'i ja kunnafoni kolo bila ayiwa sariya fana ko min ka kɛ sariya b'o da i kan o tun b'a fɛ ka bɛɛ don fili la ka bɛɛ don fili la ko maa 12 an ye Ala mɛn n'an ka fura f'i ye banajugu fura ye fɛn jumɛn ye fɛnjugu i b'o dɔn wa sariya min sɛbɛnna a ka waleya a banna nanzara jamanaw ka o a tɛ nin ye wa anw man jan sa gouverneur bɔra k'a ɲɛfɔ yɔrɔ i b'a kiba an ye kiba kɛlɛ yɛrɛ bɛɛ wulila waati min na o waati kelen gouverneur yɛrɛ taara i y'a faamu la i jɔ takisɛ cɛman ye Colonel Ousmane Sangare Janjo Masa ka laban tuguni ale ka ɲɛfɔli kɔnɔna na baara in kɛra cogo min na hali ko dɔw ko papier jenna a ko tiɲɛ tɛ nin to ta sa ne ka kuma kelen f'i ɲɛna ni y'anw ka jamanaw ta Facebook ni y'a faamu la WhatsApp ye kojugu kɛ WhatsApp kojugu foyi kɛ sariya de kɛmɛ k'an sen sumaya baara Mali maa man jan o kɔfɛ maa minnu bɛ nin baara ninnu kɛ a man jan n'i taara jamana dɔw la n'i ye puce san i bɛ nin fɔ ka caya n'i ye puce san i b'i identifier ni puce de hali ni puce 100 don fɛn fɛn mana sɛbɛn a kan e de don yɔrɔ dɔnnen don baara banna n bɛ jamana kelen f'i ye n'i taara Angleterre u ka faaba tɛ Londres yan adresse ne ko e bɛ Misabugu porte numéro 45 n'i ye adresse fu di olu fɛ sariya a bɛ n'a fɔ crime quoi ka sigiyɔrɔ yɛrɛ ka nkalon tigɛ sigiyɔrɔ ka nin so in jira k'i ka so to o bɛ bila minɛn min kɔnɔ n'o bere dari kun dugukolo sanfɛ a bɛ n'a fɔ maa fa siga t'a la o ma sariya ka waleya banna sariya ka waleya an t'a fɔ u ka sabali dɛ an b'a fɔ ɲɛmɔgɔw de u ka sariya boli u kan a ye sariya boli a banna fɛnjugu kibara kundanzɛmɛnaw u ka sariya boli baara banna o tuma an bɛ taa ɲɛ bisimila min ye wolomasiri tabɔ ye an bɛ jɛ ka tɛgɛrɛ duman fɔ u kun ka laban ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin a bɛ kɛ ten koyi bada baw kabi an bɛ waati min na ko sisan tiɲɛ don ni kɛlɛ in fura sɔrɔ ka gɛlɛn a la nka minnu fana bɛ cɛsiri la u ka fɔ maa minnu bɛ cɛsiri 21e siècle kɔnɔ n'a fɔra ko an ka ban Maliba kɔnɔ k'i bɛ téléphone puce san i taamatɔ b'a san k'a don téléphone kɔnɔ min y'i diya i b'o fɔ ka tila k'a fili ka taa n'i yɛrɛ ye a bɛ kɛ cogo di a ka gɛlɛn ayiwa bisimila
ala ka ko ɲɛ nɔgɔya l'alerte ale kuma bɛ bataille min n'o bɛ tali kɛ kiriku kuma na o ye nin ye sira i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye cakɛdaba ye min lakodɔnnen don faso maliba kɔnɔ an dɔn na ko o kuma jalaki ɲɛsin bɛ u ma k'a fɔ k'u yira yurugu la min bɛ tali i k'a dɔn jamana yɛrɛ ka yurugu la sira imo ko o kubara de don ko waati gɛlɛn don an bɛ kuma min na ko sisan bɛnkan kun bɛ u ni k'a dɔn k'a fɔ kulu dɔ cɛ u ko ma ko impact décoration et de construction Mali IDECO Mali SA ni ye entreprise min ni k'a dɔn k'a fɔ libangaw olu ka entreprise do o kuma ko bɛnkan min tun bɛ u ni sira mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ an dɔn na ko kun ye villa 92 bonyango ni ka o jɔ i k'a dɔn k'a fɔ miliyari 17 avocat min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ entreprise avocat Yusufu Keita o k'ale kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sira Mali ko kɔni kun gɛlɛn don k'a dɔn yurugu ta ka ɲɛsin jamana ka sɔrɔfinba min ma o ko sira yɛrɛ ye cakɛda jumɛn ye sira immobilière i k'a dɔn k'a ma ɲɛmaa de ye Seyidu Mamadu Kulubali ye wa i k'a dɔn ko kibaruyaw ni kunnafoniya dɔw yɛrɛ y'a yira ko don n'a nataw la i k'a dɔn ko a bɛna kɛ jamana ɲɛmaaya ɲinibaw olu fɛ ayiwa i k'a dɔn tribunal min bɛ commerçants kun kan kibaruya ɲɛnabɔ n'u kama ko tribunal de commerce o ko ale kɔni kɛra yɔrɔ min ni nin kɔrɔfɔ kɔni sɛbɛ kɔrɔ kangana ye sira Seyidu Mamadu Kulubali ale min ye sira maa ɲɛmaa ye ani kulu min n'o ye bɛnkan sɛbɛ kun b'a ni kulu dɔ cɛ impact décoration et de construction Mali IDECO SA o ko k'u kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn wele bɔgɔ jɛnnen kan u ka nin ɲɔgɔn wele in kɔnɔna na ko kunnafoniyaw taara di k'a fɔ k'a ye k'a lajɛ i k'a dɔn dalu sɔrɔ a la k'a fɔ ko min ye sira Mali a n'a maa ɲɛmaw u tun b'a fɛ i k'a dɔn ka yurugu kɔni da ni ka ɲɛsin jamana u ma baw jamana ka sɔrɔ bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fiscalité n'a ɲɔgɔnnaw u la ko bɛnkan kun b'a ni kulu min jɛ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ IDECO SA ko u kun ka kan ka so minnu jɔ soden 92 villa ni ka o bo o kofɔ Yusufu Keita ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ a ko fraude min n'o filɛ nin ye ko kuma ko kun sira kun kɛn bɛ ni ka labɛn mun kɛ o de ye so kelen o so kelen i k'a dɔn villa 1,660,000 o kuma na ko impact décoration ne k'a feere ma n ka ɲini n ka 400,000 o ko kɔni ko in k'a kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba ye conseil min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sira kun n'o ye Abdramane Babi ye ale y'a yira k'a fɔ ko min ye sarali kɔni ye o ko nin ko in k'a danina ne k'a sama ka se kiiritigilamaw fɛ yen cogo min na olu ye jaabi jɔnjɔn minnu di o de ye ka jalaki kɔni da ka ɲɛsin sira Mali o ma bawo ko kun b'a fɛ ka sɔrɔbaya minnu kɛ ani bɛnkan minnu n'o ye contrat minnu kun b'a fɛ ka résilier o ko contrat olu kɔnɔ kunkanko kibaruya min o ma labato wa kabi san 2016 nin ko ninnu k'a bɛ poto pata tipitapa o la o k'an bɛ kuma min na ko sisan jaabi kunfɔlɔw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ o kuma ko min bɛ tali kɛ sira Mali ka nin wale min wele filɛ nin ye k'a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔba de tigɛ ni ko majɛngɛba ta ka ɲɛsin i n'a fɔ fiscalité o kunkan o kibaruya o la IDECO Mali ko k'olu ka laɲini ye mun ye o de ye k'a dɔn k'a fɔ sariya bɛ se ka lajɛya cogo min na nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen nin ko in kɔni ko kuma ko hali ni k'a dɔn k'a fɔ bɛnkanw bɛ kɛ k'a ka kan ka kɛ ni sarakisɛ minnu ye o majɛngɛ minnu y'o k'o sɔrɔ an tɔn dɔn o kumana ko o majɛngɛw fo ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa ka se k'o lakana n k'a fɔ o lakilen cogo min na fara ɲɔgɔn na nin ye k'a dɔn k'a fɔ l'alerte o ka bɔ yen. Janjo masa Idrissa Sidibe i ka dɔn ne bɛ sɛbɛn d'a kan ma ko l'indépendant boko baduru 608 ani 8 ye nin ye an bɛ bi don bɔli la ko an ka taa douane na tɛgɛrɛ k'a fɔ douane sabu fɛn min ye ministère min bɛ an ka sɔrɔ ko kunna k'a ye douane maa ɲɛmaa fo ka douane bɛɛ lajɛlen fo u ye baara min kɛ ko faso y'a ye i tulo ɲɛgɛlɛn jɔ an bɛ nin waati min na jango san 2020 min tɛmɛna a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara gɛlɛya caman nana coronavirus ko o n'a ɲɔgɔnna caman o fana jamana kun ye min ɲini douane fɛ k'u kana ni miliyari 567 ye 2020 maa bɛ dugara ko k'o ka duwa u ye min fɔ u y'a d'a kan jamana ko miliyari 567 k'u kana n'o ye douane mɔɔw wulila k'u jɔ u nana ni miliyari 579 ye baara banna o delà de ça 100 o 100 u ye 102 kɛ baara banna sur 100% k'an galanka 102%
Idrissa Sidibe namu ni yen ngwe ndaka laje ministre bi nyashin be soroma kwa e douane se bokoro fo ka barala go faso job barala sabu ka daka lu kon mi wari yu bani ngana nae fem mato mali re abise ka bon nogola ni ya taka laje aywa baram nulu kalfara douane na aya baro bele jele ken nga dagu mi re ni nafe atemno ka koy sabu sa 2020 a jatedo mbora ka da fem mi douane wi wari yu ba milliard keme durni bi wolofla ni ekonondo ani million ngi nanni bi wolofla ani woro ikado uyoke ni yesefa wara milliard keme durni bi wolofla ni konondo inda ibaye ka fo nafa barido anga wakande bakoro na be budget o ko fo ni ya laje fem minyi ikado douane we nya fo nga pama dama na laje ni mi ngero fe 2020 o yoke milliard keme duru ani bi woro ani wolofla ni ngu sera kana ni milliard keme durni bi wolofla ani konondo ni ba dira ka fo keme o keme wi keme ani fla yo jaso ni ngo bla faso awande ko nala fem mi sebenye ministre re wala nyumando sebeke ni ngachi akara marskalo tlefla ka chikata femi ngoni nye aywa douane nyama soy ministre re ale to ade ko aluseni sanu akoni fuli barkada ani tanuni ani jijali ayo pmawde sebe ngono aywa ninga chikata de douane ma nyama ma ka jira ka fo ye bara mi ko asaba ko nyena douane ma nyama mame dugara anaka chedun kube wulika jomina nini sa aywa bafla ni muga sai ko ni ojate do mfora anduna bafla ni muga ne kele kono ko bara fona be sena ye minge bafla ni muga kubina febele jire fona ke femi bafla ni muga ne kele ye o ka se ka temola opana ko tegere ka fo douane we sabu ka daka wati golengundo ikado bafla ni mugaina nga minyi no fo usera ko keninga timoka mame dugara anaka chedon ku foku wala nyumando nga mame aka sesoro jako yado chedmo mbi mami viena angra mo ni chedmo mbi bolo alu kone ananyo nao mame dugara amabal nao yusu de ba chamando ay ka cheuto e mabe bolo inafo aywa fudu kone unanywa nao jako yado wasawarata ube milliard ke mawlo flage ko ani Ousmane Traoré kabakodu ani douane barakela wa udashi mbe kungo de kono fa befe kleni sakoro la bonge ka do soro bi se ka sinzi chugo mali douane o ugafo mame dugara ka refo ku jija alibi ka ministre fana fo baw ni ministre kele ka laje ya ka laba ka daludi ninde kay ka barakela ka sebe ka fo aw ye minge nyeni alakaka jamana ka tanu bawye abinyo ministry bobodo sanga tiana ni fulika nyemi viena bobota nunu mi ko nyana bokoy jonu ni nunu jo ubanya na ko ni ko in lale o barabano ministry Alfousseni Sanu amba fana fo ka wala nyumando abinyana bo de abinyana bo mabe dugara ere akap mamanjaw akap mamanja sebela angra mo ko tugori manema akap mamanja ayi abo ay tuk magacha yo jalo oma ay wasugulata go betu sugulata ameta bismillah ne groupe commerce la angra mogo Abdoulaye Maiga obeketi nyami yalla takula kujume takala gomi obe koy ani boisson sumale o fana be nge oma anda ko bla dagri ami minge amita bismillah mine amita nyo anve iba to ne bible nyeflo ola nimblari nye lere saba kofe bisogala ayo so antugo angata ndongo ma groupe commerce la Abdoulaye Maiga bismillah profo mi no ma panguna fio amado tri koni obe bada obe ka kundu ai ale fe so de turuma kunga wangara mo ko groupe commerce sabatilembe amdallah are chala sukala la ange bamananga bana yo bamananga bana abana achoko me oma America do ka fo Abdoulaye Maiga fo anaka chedumbe la jele ani karo ka fo jalumso amu fona fo ani musoro re dande fo la jele fo andara nana dandige jandu la re ki refo ajara en enigi wala nyumando ikado sebe jmendo ejme mi buloy ne taimbo me Nouvel Horizon op mana nena lettre du peuple neno jaso bashite lettre du peuple janyo masa nebe aleta jango ita ale mambe fe minye CMSC nabi caisse malienne de sécurité sociale abo ko fo retraite ko bi nyana boro mununa olu kemeka kalamlo do sigi singa ikarot le demodo kono fe mi won bato ayo barakalo hagli bi se ka jocho mina ayo wa fe mi bato baro retraite baro abala jele bi se ka ke kanye CMSC re adoka
kama a kɛra kunnawoloba ye sabu a kɛra ntɛnɛ a kɛra yɔrɔ min na an k'a ma ko Maiva Palace nin don kama maa caman olu tun bɛ kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ fɛn min ye caisse malienne de sécurité sociale CMS ayiwa ko nin ye baara dɔ sigi sen kan baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye baarakɛlaw olu hakili bɛ se ka jo cogo min na ayiwa ka baara sɛbɛkɔrɔ kɛ k'a ɲɛ fɛn min ye retraitigiw ye olu ka se ka ɲɛnabɔ minanko minnu b'a la ani sariyako minnu b'a la ninnu bɛɛ lajɛlen ka sira sɔrɔ i ka dɔn kalanbulon ye a sigira o kama n'i y'a lajɛ a don kama maa min kun b'a ma ɲɛmaaya la ni baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya kalifalen kun don a la o ye kɛnɛya minisiriso a secrétaire général ye n'a bɛ Ali Diop ko fɔ i ka dɔn baaraw daminɛnen maa caman fana tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ ko ma ko cellule d'appui au conseil de la Cyprès i ka dɔn o maa ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan n'o bi parfait Ezosa ko fɔ n'a fɔra ko Cyprès jɛkuluba de i ka dɔn jamana 17 b'a kulu kɔnɔ min n'a bi ayiwa retraite ko ani ko caman k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ an da na se a ma ayiwa n'an bɛ taa ni sɛbɛn ye ɲɛfɛ n'i ye nin kalanbulon in lajɛ nanzara ko ma ko atelier ye a sigira de ye fɛn min kɔni b'a to i ka dɔn retraite ko olu ka se ka ɲɛnabɔ an ka ma ko prévoyance sociale n'a bɛ sini ɲɛsigi ko fɔ baarakɛla ka sini ɲɛsigi o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ k'u dagu sariya bolo minnu b'a kɔnɔ ani baara taabolo ye min ye ani a baarakɛlaw olu hakili bɛ se ka don cogo min na baara ka ɲɛ jamana 17 n y'o de fɔ o de bɛ Cyprès in kɔnɔna la fɛn min ye UEMOA ye o jɛkulu b'a la ka taa bila Semaki la ka se Madagascar ma ninnu bɛɛ lajɛlen de b'a la ani Île Comore Cyprès ko a ka baara yɛrɛ ye mun ye a ka baara ye min ye jamana ninnu kɔnɔ retraite baaraw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ sariya minnu b'u kofɔ a n'a baara kan ka tile hakɛ minnu na u b'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ fɛn min kɔni b'a to ayiwa baarakɛla yɛrɛ ka hakɛw a ka retraite ka taa se a ka siniɲɛsigiw ma olu baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ cogo min na ayiwa jɛkuluba in de b'o dilan nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka to ka taama ka taa jamanaw lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara minnu fɔra an bɛna min kan n'a bɛ ka kɛ o kɛcogo la ayiwa nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila o minɛn de kɔnɔna la nin tile damadɔ in kɔnɔ kalan min bɛna di k'a bɛna kɛ sababu ye CMS baarakɛlaw k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo kosɛbɛ fɛn min kɔni ye baaraw kan ka boloda cogo minnu na a sariya ko kan ka tile cogo minnu na o baaraw bɛɛ lajɛlen i ka dɔn ni k'o kɛ kɛnɛ in ka ye maa fɔlɔ min n'o ye kuma ta o kɛra commune 4nan a maire Adama Berete ale y'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛna kɛ sababu ye CMS a ye nin hakilina ɲuman min sigi sen kan a bɛna kɛ sababu ye laɲiniw ye min ye olu ka se ka sabati ko nin fana b'a jira k'a fɔ an ka jamana maa ɲɛmaaw o hakili bɛ i ka dɔn retraite la o hakili bɛ baarakɛlaw ka siniɲɛsigi la ko nin bɛɛ lajɛlen fana bɛ bila o minɛn kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Cyprès ka ciden min bɛ kɛnɛ kan a don kama ale fana a sɛbɛkɔrɔ kumana n'o ye parfait Ezosa a b'o ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko baara in bɛ bila minɛn min kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kun ye i ka dɔn farati minnu bɛ olu ka jɔsi ka bɔ yen baarakɛla ka siniɲɛsigi a n'a ka retraite ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ cogo minnu na minɛn minnu bɛ don o da fɛ ani musaka minnu bɛ don a da fɛ a n'a baara kan ka tɛmɛ sariya binakun kan cogo min na a da donna olu caman na a y'a jira k'a fɔ Cyprès min filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ni ka baara caman kɛ u yɛrɛ y'u tɛgɛ di Belgique i ka dɔn olu ka cakɛda dɔ ma u ko ma ko Institut National d'Assurance Maladie n'o bɛ INAMI ko fɔ ka bɔ Belgique u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u b'a la ka baaraw kɛ a bɛɛ kun ye hali bi an ka dɔnniyaw falen-falen ɲɔgɔn na fɛn min b'a to an bɛ se ka lafiya parfait Ezosa a ka kuma na hali bi a y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu bɛ bila o minɛn kɔnɔ kɛnɛya minisiriso secrétaire général n'a bɛ Ali Diop ko fɔ ale fana ye foli ni tanuni kɛ ni ka ayiwa jira CMS maaw la k'a jira k'a fɔ nin kɛra baara ɲumanba ye ale ye foli ni tanuni kɛ k'a jira k'a fɔ k'a dan b'a la nin kalanbulon min ban yɔrɔ o yɔrɔ fɛn min kɔni ye i ka dɔn baaraw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ sabati CMS yɛrɛ maa ɲɛmaa madame Jeminatu Sangare ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan i ka dɔn a n'a ka yɛlɛmusɛ fɛn min kɔni b'a to ko bɛɛ lajɛlen bɛ dagu wa ni muso in a tɛ sɔn a ko ye madame Jeminatu CMS la kaba kɔni nana fiɲɛ bɔda de nana kaba nana maanifin lafiyara ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye n'a bɛ CMS maa ɲɛmaa ko fɔ a fana ka kuma man jan ale ko an ka baara de kɛ ale ko an ka wale de kɛ a fana ye tanuni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fɛn min ye kunnafonidilaw ye a ye ɲɛfɔli caman kɛ fɛn min kɔni b'a to ale bɛ maa caman ka se ka CMS faamu maa caman ka se ka baara in faamu fɛn min b'a to baarakɛla ka hakɛw a n'a ka siniɲɛsigi a n'a ka retraite ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ lettre du peuple kɔnɔ lettre du peuple an bɛ Yusubilen n'a ka jamakulu fo ani Zaminatu yɛrɛ ani k'a dɔn k'a fɔ CMS baarakɛla bɛɛ lajɛlen an'u ka kunnafonidila Fatumata Macamu Kɔnɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn Nouvelle Horizon ale tuma an bɛ an bɛ taa politique binna kun o kan min bɛ tali kɛ an karamɔgɔ Musa Senghor Kulibali k'ale ye bisimila minɛ k'a dɔn Segu Sikɔrɔ ani Bazando Joakun Dɛmɛ ni Antoine Solange Danbɛlɛ général yɛrɛ fama ma o nka n y'a ye tile filɛ na n fililen kun d'a ma e filila ma de n'a kɛra cogo di bonbonsiw bɔra o
Juma ne général ye ne kuma tɔgɔ sɛbɛnnen ne ma se k'a dɔn ayi tɔgɔ sɛbɛnnen kuma min na ne sɔrɔla k'a dɔn ko ayiwa Kulubali don o ba Général Musa Senghor Kulubali fɔcogo wɛrɛ la Njifinakaw ka Musa i k'a dɔn an kɛ ayi bisimila wala sogoni ko Musa de Njifina an kɛ o fa jumɛn fɛ Njifina bɛ fa Wakɔrɔ commune fɛ o bɛ Wakɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ Wakɔrɔ bɛ Joyila fɛ Joyila bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ Joyila bɛ y'a fɔ la Mali cɛmancɛ bolo a yɔrɔ duman Joyila bɛ Kulukɔrɔ fɛ ayi Joyila b'a yɛrɛ fɛ bisimila i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ Général Musa Senghor Kulubali fɛrɛtɔ min n'u k'a ma ko Ligue démocratique pour le changement LDC i k'a dɔn a ma ɲɛma k'a ye taama to ta ka taa bisimila minɛ Segu Badiriba ka fɔ la ko taama in tun bɛ bila minɛ min kɔnɔna na o de ye ka taa bɔ tɔnden minnu n'olu filɛ nin ye Segu Sikɔrɔ ani Bazando min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Général Musa Senghor Kulubali k'a ka nin taama in senfɛ a ka fɛɛrɛtɔ hakilina n'o ye projet de société k'a bɛ boli k'a dɔn hakilina falenfalen o de la politique binna kun ye waati ni kuma bɛɛ lajɛlen i ni k'a dɔn maa minnu n'olu ye tɔndenw ye aw ka bɔ ɲɔgɔn galama ne ka ɲɔgɔn bila sira jamana kunkanko kibaruya olu la ko ɲininkali dɔw taara ne ka Général Musa Senghor ni k'a sɛgɛrɛ Segukaw olu fɛ yen nɔ yala Musa e ni y'a fɔ n k'i ɲininka min bɛ tali kɛ furancɛ fanga aw cɛ bɛ cogo di ko Musa y'i kanto k'a fɔ ale kɔni ye k'a dɔn bilasiraliba ye i n'a fɔ jamanaden tɔw caman bɛ cogo min na j'ai un rôle d'appui conseil déclare Musa Senghor Kulubali k'a ka kɛta ye min ye o ye k'a dɔn ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ani k'a dɔn ka bilasirali kɛ ne ka ɲɛsin maa minnu n'olu ye furancɛ fanga maa ɲɛma olu ye Badiriba k'a fɔ la ko Général Musa a ka nin jaabi ninnu kɔnɔ a y'i sinsin o kɔrɔfɔ ka kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ŋunuŋunukan minnu n'olu kɔrɔfɔw bɛ sen na a ma kanu a da ka don kɔrɔfɔ caman na bawo ko dɔw y'a ɲininka kɛ i k'a dɔn Musa Senghor Kulubali ko sigiyɔrɔ tun di min ma Katikaw fɛ yen i ka taa fɛɛrɛw bila sen kan walasa min bɛ tali kɛ Burama Ibrahim Bokari Keita ale n'a ka fanga olu kɔni kun ka i k'a dɔn kɛnɛ bila Général kɔrɔ n'o ye Musa Senghor Kulubali fɔ cogo wɛrɛ la Général Musa Senghor Kulubali a ko k'an bɛ donni min na ko bi min nafa ka bon jamana ko la o ye fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu bɛ tigɛ kununko an tɛmɛna o la an bɛ bila o bɛ labɛn cogo di sini mun ka kan ka se ka labɛn ka bila faso Maliba ye Mali jɔyɔrɔ i k'a dɔn a bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ cogo min na ko fatiriba min bɛ tali kɛ Musa Senghor Kulubali la k'a y'i sinsin nin kɔrɔfɔ ninnu caman kan a ka ɲɛfɔli kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Musa Senghor Kulubali waati min na a bɔra Segu Sikɔrɔ ani Balazando k'a ye i k'a dɔn i kunsin hakilila jiginna min ni o ye k'a dɔn Mandenkaw olu fɛ yen o k'a ka taama min kɛra Maninkala jamana na Musa Senghor ani i k'a dɔn tɔndenw fana ye ɲɔgɔn ye u ye hakili falenfalenw caman kɛ fɛɛrɛw ni dabali minnu bɛ latigɛ ani ka minnu labɛnnen don walasa furancɛ fanga bɛ se ka i k'a dɔn fɛɛrɛ labɛn cogo min na n k'a fɔ cogo wɛrɛ la kalata nataw la basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na min bɛ tali kɛ jamanadenw na bɛɛ lajɛlen n'i ka hakɛ ka lasɔrɔ cogo min k'o ye Général Musa Senghor Kulubali a ka hakilina n'a ka hamina ye Badiriba ka fɔ la min ye Général Musa Senghor Kulubali min ni maa lakodɔnnen don kosɛbɛ i k'a dɔn k'a ye jaabi minnu kɛ pelengana n'o y'a ka parti yɛrɛ siège min bɛ yen k'a kɔni ye i k'a dɔn danaya minɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen olu ko olu ka danaya minɛ ba a yɔrɔ cogo min na a y'o bonyama kelen k'o ta k'o segi i k'a dɔn k'a fɔ tɔndenw ma k'a fɔ Ligue démocratique changement n'o ye hakilina jiginna nin fɛɛrɛ tɔn ye u ka laɲini ye mun ye bi o de ye furancɛ fanga bayɛlɛma kura bɛ se ka lanati cogo min na maliden bɛ se ka da ɲɔgɔn na cogo min ani jamana yɛrɛ bɛ se ka k'a dɔ kɛ jamana basigilen cogo min k'o ye Musa Senghor Kulubali n'a ka jamakuluw ka hakilina o ye Badiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Ba Moïse ale ka i k'a dɔn k'alimu kala talen don ayiwa Janjo Masa an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i k'a dɔn Dande foli min na Janjo Masa Digatimi nka dɔw b'a la diden fana ka farin i k'a dɔn an bɛ lɛnɛ fana ta Boko Baduru 568 ye nin ye an bɛ taa Bamakɔ mairie la n'an sera Bamakɔ mairie la Bamakɔ maire ba Adama Sangare a n'a ka cɛdenw o tun bɛ lajɛ la lajɛ de dɔwɛrɛ e kɔrɔ jumɛn a bɛ bɔ sa ye fa jumɛn sa bɛ Ngolobugu commune fɛ Ngolobugu bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ Ngolobugu bɛ Bango arrondissement fɛ Bango arrondissement bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ Bango bɛ Joyila région fɛ Joyila région bɛ o bɛ Mali jɔyɔrɔ dumanba dɔ ye nka sigi jara Segu ko y'a mala Adama ye Segu n ko a bɛ bɛn e bɛ ka min fɔ tan dɛ ko Joyila ne da tɛ se ka dala kuma bɛ ne b'a fɔ ko Joyila bɛ Kulukɔrɔ fɛ n da de deli b'o la bon n bɛ min f'i ye an laban an bɛ ka Segu bɔ sira i bɛ taa baba tigɛ baasi tɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ la région de Joyila
anw ka région de promotion kɛ c'est-à-dire ni trophée bɛ di maa ma promotion de genre région sigibali promotion trophée bɛ d'a ma parce que an ka gouverneur ye musolaka ye sous préfet central ye musolaka ye o bɛ ka fana interimuya kɛ o ye musolaka ye promotion de femme o ye musolaka ye urbanisme ye musolaka ye donc yala y'a faamuya jɔnni bɛ sariya labato ka o ɲɛna koyi nka an bɛ min nɔfɛ a ye musow bila jɔyɔrɔ la o diyara n ye nka a ti d'aw ma dɛ a bɛ baara de kɛ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka jɔnjɔ d'a ma an bɛ baara la o ayi musow sariya labatoli tɛ baara ya u sigilen dama tɛ dɛ baara kelen kɔfɛ u bɛ baara la Aminata Cissé Diallo bɛ baara la Jola gouverneur Virginie Bey ani y'a faamuya direction régionale club bɛɛ lajɛlen musolaka ye Jola gouverneur ne yɛrɛ da de ma se ka deli a la fɔlɔ da ma se ka deli a la fɔlɔ jama deli jumɛn na de Jola gouverneur non i ka ko maɲi an ka taa Jolakaw awɔ an n'u fo n'Ala sɔnna dantɛ foli min na kosɛbɛ Bamakɔ maire Adama Sangare i k'a dɔn a tun bɛ lajɛ dɔ la lajɛ tɛ dɔwɛrɛ ye baaraw kan ka boloda 2021 kɔnɔ cogo min i k'a dɔn o baaraw i k'a dɔn a ye ɲɛfɔli kɛ an ko ma ko atelier sur l'élaboration du programme d'activité des services de la mairie du district de Bamako au titre de l'année 2021 nazaraka ɲɛna kosɛbɛ fɛn min ye baara minnu bolo da bɛ ayiwa mairie ba fɛ 2021 kɔnɔ o baaraw olu kɛcogo ɲuman a n'a ka se ka boloda ka ɲɛ sabu n'i ma ɲɛ k'i bɛ baara kɛ f'i k'a boloda n'i ma baara boloda ka ɲɛ min kɛ nin waati in na ka nin kɛ nin musaka in kɔnɔ a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bɛ kɛra sababu ye kalanbulon in sigira sen kan fɛn min kɔni b'a to 2021 yɛrɛ a baaraw ka se ka boloda k'a ɲɛ waasa yanni saa bɛ ban a ka dɔn an bɛ yɔrɔ minnu na an ye min kɛ i k'a dɔn sɔrɔ kɛra min ye ani baara tɔ ye min ye o ka se ka dɔn tile 4 kɔnɔna na fɛn min kɔni ye i k'a dɔn cakɛda minnu dulon bɛ i k'a dɔn mairie ba la ani minnu fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'a baara kɛ ɲɔgɔnw ye u kɔni bɛna jɛ ka hakili jagabɔ kɛ fɛn min b'a to ayiwa 2021 o baaraw bolo da bɛ cogo minnu na o baaraw bɛɛ lajɛlen katumu ka se ka ci k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka nin de kɛ san kɔnɔna la o baaraw ɲɛfɔli olu de kɛra n'i y'a lajɛ yɔrɔ b'a la an ko ma ko secrétaire général o tɛmɛnen kɔfɛ centre de formation professionnelle Misabugu o b'a la musée national ka taa se direction ressources humaines ma ka taa bila direction des finances du matériel ma coopération décentralisée et des relations internationales direction de la régulation et de la circulation et des transports kangalanga Nazaraka cayara sa direction urbaine du bon ordre ani protection de l'environnement n'o bɛ sigida lakana ko fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen maaw b'a la fɛn min ye maire Adama Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ baara bolo dalen o de ka fisa kosɛbɛ sabu a bɛ dɔn saa kɔnɔ baara minnu kan ka kɛ a kan ka kɛ waati minnu na ni baara ma bolo da ayiwa a waleyali o bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ o fana ko nin waati in na ni baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan min kan ka min kɛ o ka se ka dɔn ɲinifɛn ye min ye k'o bɛ sabati nka a ye kuma kun cɛ ni min ye o de ye k'a fɔ maa kelen tɛ se ko la bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan fɛn min kɔni b'a to an ka jɛ ni ka kɛ kelen ye l'union sacrée o kɔrɔ ye k'a fɔ maa kana bɔ maa kɔ kan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Adama Sangare y'a jira k'a fɔ k'a dan b'a la k'a fɔ cɛden ni musoden minnu bɛ ka nin baara ninnu kɛ a dan b'a la k'a fɔ yanni saa ka ban laɲini ye min ye o bɛna sabati a ka kuma laban na ko fɛn min ye maa minnu bila mɛ ka nin baara in kɛ k'a b'u jija kosɛbɛ u ka bɔ ni sɛbɛn ye n'o ye katimu ye min bɛ baara yɛrɛ boloda 2021 kɔnɔ waasa cakɛda kelen kelen bɛɛ k'i taafa dɔn waasa laɲini ye min ye n'o bɛ jamana yiriwali yɛrɛ ko fɔ o baara bɛ se ka sabati cogo min na Abdul Damɛlɛ an y'a bɔ l'indépendant kɔnɔna na indépendant an b'a cakɛla bɛɛ lajɛlen fo Antoine Solaji Damɛlɛ ani mairie du district baarakɛlaw bɛɛ a ka ja Mali yɛrɛ commune 700 n'i donna mairie district la i bɛ cɛja sarama fo Bayiba awɔ an b'a fo i bɛ Kamalen Sarama d'a kan baara banna Bayiba mairie du district Kamalen Sarama kuma ka ɲi an bɛ kɔrɔ Bayiba fo ani mairie cakɛla bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn Mali yɛrɛ a mairiw bɛɛ lajɛlen mairie 700 ne dɛsɛra ka nɔnɔ kɛnɛ di anw ma e nana nɔnɔmugu di anw ma Bayiba ye misi nɔnɔ kɛnɛ di anw ma an y'o min baara banna ni Fuseni dɛsɛra ka min kɛ ni lasina y'o Fuseni jumɛn o t'a b'ale e ye nɔnɔmugu nɔnɔ kana d'aw ma yan Bayiba ye misi nɔnɔ di anw ma tɛmɛ ni sɛbɛn ye parce que i k'a dɔn indicateur de renouveau ale kuma mɛn Adama Jama tɛ ale ka fadiri do club de soutien à Imam Mahamudu Diko k'olu taara bɔ i k'a dɔn k'a fɔ falatɔw ani k'a dɔn yatimɛ dɔw ye sigi kuma in kan ne m'a faamu mele le club de soutien à Imam Mahamudu Diko aux côtés des veuves et des orphelins ayiwa bisimila jɛkulu min ni i k'a dɔn k'a fɔ o ye club ye club ni semasi tɛ kelen dɛ n ko de la n k'i ka segin kuma in kan ne ɲaaminen tɛ sa wa non club b'a danna olu ta ye o ye club ye minnu ka senkɔrɔma dondo ta ka Mamudu Diko sɛgɛrɛ o ni semasi tɛ kelen semasi c'est la coordination des mouvements associations sympathisants des oustaz l'éclairé le visionnaire les sages les respectés ayiwa
Ustaz Mahamoud Diko bismillah o ye semasi manyena o ale no o cɛka gɛlɛ bi manyena hippodrome filanan na club de soutien i k'a dɔn k'a fɔ o ma ɲɛma hakilila jiginna k'ale tun bɛ i k'a dɔn kulu dɔ ɲɛfɛ tarata tɛmɛnen Antoine k'u taara bisimila minɛ centre de formation danbe kɔnɔna na i k'a dɔn k'u taa kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ni ala ye i k'a dɔn lajarabi se olu ma n'o ye falatɔw ni i k'a dɔn k'a fɔ yatimɛ minnu n'olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn club de soutien maa ɲɛma n'o bɛ tali kɛ an karamɔgɔ Mahamadu Ture la Mahamadu Ture ale de ye i k'a dɔn a club maa ɲɛma ye n'a fɔ Mohamed Ture ale ye club maa ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ u ka taama in bɛ boli fɛn min kan u ye olu yɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ jigiya sɛmɛnba yɔrɔ n'o ye an karamɔgɔ Ustaz Mahamoud Diko i k'a dɔn a ka hakilina min n'o bɛ boli maaya yɛrɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn bilasira o kun kan o kibara o la olu bɛ taama n'o hakilina ni i k'a dɔn k'a fɔ o kɛwale u ye o de y'a to u ye nin yɔrɔ in ni ka sugandi ni ka taa bɔ falatɔw ni i k'a dɔn k'a fɔ yatimɛ minnu n'olu kɔni jigiyɔrɔ bɛn bɛ nin yɔrɔ in ma ne ka kɛ u damana kulu ye Badiriba ka fɔ la k'u ka nin taama in kɔnɔna na club de soutien Mahamoud Diko o tɔgɔ la an karamɔgɔ Mohamed Ture ale fana ye k'a dɔn k'a fɔ min ye kɔrɔfɔ nafama caman ni ka u di a y'a yira k'a fɔ nin taama in a bɛ bila minɛ min kɔnɔna na an karamɔgɔ Ustaz Mahamoud Diko ko o kumana a ka hakilina minnu n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn bilasira ni k'a dɔn k'a fɔ jamanadenya sinsinni o bɛ se ka ladon jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na dɛnkɛrɛfɛ fana bɛ se ka bɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma k'a bɛɛ bila o minɛ kɔnɔna na hippodrome filanan na ninnu kɔni bisimila nin yɔrɔ kofɔlen in na min ye club de soutien maa ɲɛmaa ye Mohamed Ture ale ye kɔrɔfɔ nafamaw caman fɔ Antoine k'u taatɔ fana bololankolon ma ta u ni jigiya caman dara ani k'a dɔn k'a fɔ balo fo ka se min ni o bɛ tali kɛ hakilila jiginna falatɔ minnu n'olu filɛ nin ye i k'a dɔn ka taa o lajɛ gɛlɛya jumɛn bɛ u la maaya kɔnɔ u mago bɛ jumɛn na bi kinda min n'o bɛ hippodrome filanan ko fɔ nin ka fɔ hippodrome filanan fɔlɔ n'a bɛ commune filanan kɔnɔ o kumana ko o kɔni taara ni ka taa bɔ denmisɛnnin ninnu ye k'a lajɛ mago min bɛ u la maaya kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ u jɛ walasa u ka maanifinya ka labɛn ni falatɔw ni k'a dɔn yatimɛw don n'o gɛlɛyaw y'o sɔrɔ o kumana walasa ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ma u kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye o kuma Mohamed Ture ale min ye club de soutien maa ɲɛmaa ye ale de tun ye taama in kɔni ɲɛminɛ bere o ye a y'a yira k'u ka nin taama in kun bɛ boli bila i k'a dɔn taama ɲɛ don n'a nataw la ani i k'a dɔn k'a fɔ don n'a nataw la min bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka jigiya n'o ye u k'a dɔn u ka ɲɛminɛ bereba ye n'o ye an karamɔgɔ Ustaz Mahamoud Diko o kuma ko a yɛrɛ nana bɔ nin denmisɛnnin ninnu ye denmisɛnnin minnu ni ala ye lajarabi lase u ma fɔcogo wɛrɛ la ala latigɛ bɛ u la i k'a dɔn min bɛ tali kɛ falaw ni i k'a dɔn yatimɛw ka fara ɲɔgɔn kan ne ka kɛ i k'a dɔn kulu ye ko nin yɔrɔ kofɔlen ye centre maa ɲɛmɔ centre danbe olu ye foli ni bonyamasegin ta ka ɲɛsin Mohamed Ture ma ale min ye club Ustaz Mahamoud Diko maa ɲɛmaa ye k'a yira k'a fɔ nin kɔni kɛra i k'a dɔn nisɔndiyaba ye olu minnu n'olu ye nin denmisɛnnin ninnu kɔni ka i k'a dɔn ɲɛmaaya kɔnɔ bi n'a fɔra ko olu ka i k'a dɔn ninnu ka taama bɔ ni k'u bisimila k'olu tɛ foyi fɔ ni k'u fɔ k'u tan ni k'u barikada kɔ ko ni ala sɔnn'a ma o kuma min bɛ tali kɛ Mohamed Ture la a y'a yira k'a fɔ Mahamoud Diko ka hakilina n'a ka dɛmɛɲɔgɔnya o bɛ bila minɛ o minɛ kɔnɔ olu b'u yɛrɛ ye o kɔnɔ olu ye min ye a la o de ye dɛmɛɲɔgɔnya hadamadenya ni ɲɔgɔn cɛ ani walasa ɲɔgɔn bilasira bɛ se ka sinsin cogo min dɛnkɛrɛfɛ ka se ka bɔ jamana kɔnɔ ko Mahamoud Diko hakilinaba ye u ye k'olu kɔni bilara Mahamoud Diko ye ko don n'a nataw la ni ala sɔnn'a ma Ustaz Mahamoud Diko k'a na taa bɔ nin denmisɛnnin ninnu fana na Fadiri an y'a bɔ indicateur la Adama Jabate ka Fadiri don waati ma koro an ka bi taa bila Janjo Masa